Rauka Kafra Yali no ye Washington Mandela Fellowship Mali jamana denw minnu tun b'a kɛnɛ kan yan anu kumana mino o lakalaw ye Kafra ayiwa an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo ninnu de bɛna kɛ an ka kunnafoni kumaba ye k'a lase aw ma. Ayiwa an bɛna taa Mali jamana camancɛ yan fan na kɛrɛnkɛrɛnna Bandiagara mara la dɔgɔkun tɛmɛnen Dankari kɔfɛ a yirala k'a fɔ fana kunu tɛnɛndon marifatigi dɔ minnu ko ma dɔn fɔlɔ olu ye bingani dɔ kɛ Gan o dugu kan n'o ye Uwo o kafo kɔnɔ ye jatew b'a yira ko maa 7 sara a ko la ani dɔw jɛginna fana ayiwa kunnafoni min yirala dugudenw fɛ a yirala k'a fɔ ko yɔrɔ caman jenina VOA bana lasiden ka bɔ ayiwa Koro Tijani Wederago ale b'a kunnafoni walawala an ka lamɛn. Nin waati laban ninnu na lakanabaliya kɔni ɲɔɲɛnen don kosɛbɛ Bandiagara marabolo kɔnɔna na karidongo wo dugu Dankariw kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ kunungo tɛnɛ an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko dangariwalew kɔni kɛra ko kura ye duguni mun n'an b'a wele ko Ngani ni o bɛ wo komini fɛ. Dugumaw ka seereya la kabini waati jan kulu malifatigiw kɔni kɛn bɛ ka na bagabagali kɛ k'a yir'u la ko n'u ma dugu in bila k'u na kɔ segin ka na dankari kɛ a ma ɲɛ mun kɔ kunungo wula fɛ waati min na maaw kɔni bɛ ka bɔ foro la ka na kulu malifatigiw nana dugu lamini ne ka mugujugu wuli k'a ɲɛsin dugudenw ma. Mali finitigilaka minnu dagalen bɛ Bankasi marabolo kɔnɔna na olu kɔni kɛlen ka kunnafoni mɛn u y'u senfa ka se yen dugu in na nka u nana sɔrɔ tiɲɛni barika o kɔni bonyana bawo jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa dɔw bɔnɛna u nin na dɔw fana banana a yirala fana k'a fɔ ko maa caman de tunna hali sisan kunnafoni o ma se ka sɔrɔ u kan. Nin kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen sɛbɛntiyara wo komini maire fɛ a ka fɔla laɲini mun bɛ dangariwale tigilamaw fɛ o de ye dugudenw kana se ka u ka samiya baaraw kɛ cogo min na. Mali finitigilakaw i b'a jateminɛ k'a fɔ olu fana kɛn bɛ ka girinkajɔ kɛ siraba mun n'an b'a wele ko RN15 walasa maaw u bɛ se ka lakana cogo min na. Ni dun y'a jateminɛ kabini samiya baaraw kɔni daminɛna Bandiagara marabolo kɔnɔna na dangariwalew kɔni olu kɛra kosɛbɛ a kɛra sababu ye fana ka maa caman bɔnɛ u nin na dɔw fana y'u sigiyɔrɔ bila dangariwalew ɲɛsiranya kama. O kun kɔnɔna na Bandiagara jɛkulu fɛn fɛn bɛ u kɔni y'u ka lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ minnu y'a ɲini camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ lakana u ka se ka na Mali camancɛ yanfan na ko n'o tɛ ko don nataw la u na nisɔngoya taama kɛ k'u ka nisɔngoya jira. Tijani Wederago VOA Bambara ka bɔ Bandiagara. Halisa basigibaliya hukumu kɔnɔna na Bojo o Dankari kɔfɛ n'o ye Bandiagara mara ye hali bi ayiwa mara denw olu jɔrɔlen don kosɛbɛ u bɛ wele bila famaw ma yaasa lakana o ka se ka basigi jamana camancɛ la. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako n'o ye Mohamed Daɲogo ale y'a ka kuma galama ɲɛsin a dɔw ma k'u hakilina sɔrɔ a ko la an ka jɛ k'u lamɛn. Bojokaw olu jusukun o kamikaminen do ka ɲɛsin binkaniwale min kɛra Bamanciw fɛ ka ɲɛsin u ka dugu ma kari tɛmɛnen n'o ye maa 10 ani kɔ o bɔnɛ a nin na. Usman Kasoge n'ale Bojokaden ale y'a yira k'a fɔ ni binkaniwale in a digir'u la fɛn wɛrɛ bɛ yen mun digir'u la kosɛbɛ o de ye k'a fɔ u tun ye kangarimada kɛ u tun ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin ɲɛmaaw ma ko ka na u dɛmɛ. Usman Kasoge a ye na dɛmɛ don an ma Bojo bɛna attaquer an ka dugutigi min sara dugutigi in sara dɛ o y'a faga donc autorité y'a yira u kɔni a kɔni taara k'a ɲɛf'u ye u y'a yira k'u y'a mɛn. N'i y'a ye ni binkaniwale in yɛrɛ ale sera ka kɛ Bojo ka maa caman fana ka o bɔnɛ a nin na Ende Ombotimbe n'ale bɔra taamala Bandiagara mara la a tɛ tile 4 bɔ ale y'a yira k'a fɔ mun ye Dana Amasago kɔni ye olu ɲɛ gannen don baara wɛrɛ la mun ni dugu lakanani o tɛ kelen ye. Ende Ombotimbe problème fana min ye Dana Amasago de b'an ka yɔrɔ mais sisan cogo min na Dana Amasago préoccupé don foro ninnu na parce que problème fana ni samiya sera u bɛ na tiɲɛni kɛ foro ninnu na donc Dana Amasago fanba olu ka activité fanba ye sisan foro kɔnɔna de donc ils ont profité de ça u yɛrɛ ka fɔ la dugumɔgɔw ko plus de 300 terroristes 300 u nana dugu kɔnɔ mais fɔlɔ la u y'a daminɛ Dana Amasago tun bɛ yen o kɛra donc Dana Amasago u gɛn u taara Dana Amasago taara foro la donc olu fɛ maintenant tu sais ici tous les mouvements de Dana Amasago donc u nana donc tiɲɛni kɛ donc min ɲini gouvernement fɛ sisan vraiment u ka hakili to jamanadenw na. O la sa nin ko kelen kɔ dɔgɔnɔw ka kuluba min bɛ yen n'u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ n'o ye Jina Dogo ye olu ye sɛbɛnfura bɔ k'u ka jusumakasa ka o yira ani ka weleweleda kɛ. Seydou Tembine n'ale nin kulu in kumalasela ye an ka a lamɛn.
Le candidat est favorable. Vraiment, gouvernement qui dit que Mogo la Kanaka ferait bête pour que Mogo Sega au moins au cas Sénégal, Mogo Sega au cas Baganga, Mogo Sega au cas commerce quoi. Voilà, sinon amberam bi Genado Anduskum Kamlendo, Anduskum Kamlendo. Ni wagati na sɛbɛn fura bɔra Bajangara sifinnakaw fɛ ani kuluraw k'a fɔ ko sini olu na taama kɛ Bajangara kɔnɔna la k'u ka jusumakasa ka o yira. Mohamed Danyoko, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ayiwa sisan an bɛna taa Ɲamɛ n'o ye Niger faba kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko Mali ni Burkina u ka sɔrɔdasi ciden jɛkulu ka ɲɔgɔnyew kɔfɛ ni CNT mɔgɔ olu ye laseli kɛ wula fɛ ko jamana fanga ɲɛmɔgɔ dɔ sigila hali ni diɲɛ degun o bɛ Niger jamana kan maa min ye Ali Mahamane Lamine Zeyni ye ayiwa ale ye jɔn ye hukumu kɔnɔna na VOA Bambara lasigiden ka bɔ Ɲamɛ Mohamed Kaba Jakite ale bɛ jaabi dɔ di a kan an k'a lamɛn. Décret portant nomination du Premier ministre. Le président du Conseil national pour la Nigerkaw be Ali Mahamane Lamine Zeyni don kosɛbɛ kabini cɛ in sigili ko fɔra kunun sufɛ jama ma gɛlɛya foyi don a la bɔlɔlɔ sanfɛ caman ye u ka nisɔndiya de yira kamasɔrɔ ko Lamine Zeyni kɛra Niger wari koɲa minisiri ye ministre de l'économie et des finances ka tɛmɛ Mahamadou Tandja ka fanga wagati k'a ta san 2002 2002 fo ka taga se san 2009 ma 2009 farafina ka waribon Banque africaine de développement BAD a tun bɛ o lasigidenya la ni waati na Tchad yani o jamana in cɛ a ye o kelen kɛ Korowari ani Gabon Niger ka dɔw ko bi sɔgɔmada in na k'u bɛ ka fɛn caman kɔnɔ cɛ in na n'a fɔ ko ka dunkafa sabati ani ka yiriwa nati Niger kuranko fanfɛ kɛnɛya fo ka taga se sifinw ka kalanko ma kunnafoni fɛsɛfɛsɛla dɔw ka kuma la ko ni minisiri ɲɛma sugandilen in b'a yira ko CNSP sɔrdasiw ninnu ka fɛɛrɛw b'u bolo o de kama k'u tɛ ka kɔkan jamanaw lamɛn fɔlɔ misalila bi tarata u y'u ban ka farafina tɔnba Union africaine diɲɛ tɔnba Nations Unies ani CEDEAO ka ciden dɔw bisimila laseli sɛbɛn kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko jamanadenw dusu kasilen do fɔlɔ CEDEAO ka ɲaŋiniw la o kama ko farati do jama kana bɔ ka dunan ninnu ka tagama kungurunin tiɲɛ u bolo k'a ka d'u ye ni maa ninnu bɛ fɛ ka na kuma ɲɔgɔnya la u ni CNSP ka jɛn k'a labɛn ɲɔgɔn fɛ a don ani a wagati ani baara minnu kan ka kɛ a kɔnɔ k'o bɛɛ labɛn ɲɔgɔn fɛ yanni tagama kungurunin don cɛ kunun fana l'Amérikikaw ka koka ɲɛma dɔ Victoria Nuland ko a ma se ka Général Tchani ye Bazoum fana kɛrɛbɛ tɛ k'a tun nana kuma ɲɔgɔnya de la walasa ka bɛnkan sɔrɔ nka k'a ni Général de brigade Moussa Salawu Barmou de kumana ni o ye sɔrdasiw ka ɲɛma kura ye chef d'état-major des armées k'a ma fanga bila ɲa fosi ye maa ninnu kun min ye Bazoum fanfɛla ye a ka politikitɔn PNDS tariya ye laseli kɛ kunun k'u y'a la kɔlɔsi bɔlɔlɔ sanfɛ dɔw bi k'a fɔ ko Bazoum ye a tɛgɛnɔ bila fanga bila sɛbɛn na ko kuma in ti tiɲɛ ye ko Bazoum ma fanga bila wa ko a tɛna bila nin cogoya in na hali bi farankanw ti ka kɔtigɛ ka taga CNSP yɔrɔ Maradi ni o ye politikitɔn PNDS yɛrɛ ka faba ye musow caman bɔra ka fatiya ta ni ka dɛmɛ yira ka taga sɔrdasiw yɔrɔ ni wagati nata in na Nigerkaw sigilen bɛ ka minisiri ɲamakura ka gouvernement kɔnɔ Mahamoud Kaba Jakite VOA Bambara Ɲamɛ Niger. Ayiwa yano Washington DC Amerique jamana kɔ kan ministri n'o Anthony Blinken ye ale ye lasomini kɛ a ka ɲiningali dɔ la bi tarata don ko Wagner o bɛ ka nafa sɔrɔ basigibaliya la min kɛra ni fanga dafiri ye Niger jamana kan baw ale fɛ ko Rusila jamana ka sɔrɔdasi kulu olu gɛrɛla a sigiɲɔgɔn jamana Mali la ka ban VOA Bambara kunnafonidila Modibo Dambele b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. The Secretary announced on Friday also that we are pausing assistance to the government. Ameriki jamana ka kɛnɛma ko minisiri Anthony Blinken ko BBC la firi k'ale hakilila tɛ k'a fɔ ni Wagner de nɔ kɛra u ka murutili mun ni a ma sira sɔrɔ ni a taara ka ɲɛsin Moscou ma juin tɛmɛnen ko n'a sɔrɔ olu de nɔ ye fanga dafiri mun kɛra ni a ye dan sigi Mohamed Bazoum ale ka fanga la a ko waleya mun kɛra ani ko mun bɛ kan ka kɛ tuguni Niger jamana la ko a ma labɛn Rusi jamana walima Wagner fɛ ko nka a ka kuma la u b'a lajɛla ka se ka a kɛ nafa bɔ sira ye Blinken ka laseli la
Ameriki jamana ka kɛnɛma ko ɲɛnabɔ minisiri a ko Wagner bɛ yɔrɔ fɛn fɛn la ko saya tiɲɛni ani tɔnɔmabɔli ko o waleyaw de bɛ a y'o fara a ka kuma kan ko farafina ko Wagner ko u bɛ baara minnu kɛ fanga minnu bɛ gɛlɛya la ko Mali ni jamana famaw ko ni Wagner tɛ baara la ko mɛ u ni Rusi jamana ka kalan lakɔgɔlikɛlaw de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ani Centrafrique k'u bɛ fanga la kɔlɔsi u bɛ sɔrɔdasiw ka kalan lakɔgɔli baaraw kɛ u bɛ bilasirali kɛ sariya fanfɛla la yaasa dugu jukɔrɔ nafolo sariyaw ani jamana sigikan n'o constitution ko olu bɛ se ka falen cogoya min na ko o kɔmasegi la ko wa k'u bɛ dan karila fɛnɛ jamana ka sɔrɔ fɛnw na a ka kuma la kɛrɛnkɛrɛnnenya ko dugu jukɔrɔma fɛnw Niamey ni o ye Niger jamana ka faba ye Anthony Blinken ka dankan ko mɔgɔ min ye nin waleya in ta ni o ye ka fanga dafiri k'u kan ka faamuya u bɛ kɔlɔlɔ min lase jamana ka kanabilali ni o ye yɛrɛma hɔrɔnya ye ni o ye ko ka wele bila ka ɲɛsin Wagner ma. Calls the number of leaders from ECOWAS states in the past week. Ayiwa halisa an ka kunnafoni na a jirala k'a fɔ ko État islamique kulu ale y'a ka baarada sɔntigiya bingani min kɛra Mali sɔrasi ma 16 kan ka fɔ la Menaka mara la Mali kɔgɔdugu o ni kɔrɔn fɛ dugudenw dɔgɔkun tɛmɛnen na Mali famaw sɔrasiw ka fanga la mun ye fanga ta san 2020 na olu ma kuma kabini utkalo o tile sabanan na sɔrasi caman ka saya ni fɔli la u ka lamini na Menaka kɛrɛfɛ État islamique b'a jira a ka akmak fɛ n'o ye propagandi Charlie Sira ye ko ale ka kɛlɛcɛw ye don Mali sɔrasiw ka convoi dɔ lamini min tun bɛ taa Niger fan fɛ sɔrasi 16 ni fagara mɔgɔ 10 ni caman wɛrɛ olu fana jegera l'heure kelen kɔnɔ o kɛlɛw la Ahmad n'o ye kunnafoni Charlie Sira ye Sudan kɛlɛ min kɛra sɔrasiw ni sɔrasi jɛkulu cɛ Sudan jamana na kabini kalo 4 ɲɔgɔn na u ye su tolunen ba caman to kɔfɛ min bɛ sira bila banakisɛ o ka farati la jamana min ye fantan in kɔnɔ farafina kɔrɔyan fan fɛ o ye lasolomikɛ tarata don baɲumankɛ tɔn n'o ye Save the Children la su ba caman bɛ ka toli Khartoum bɛdaw la ka sababu kɛ sudon yɔrɔw bɛ ka caya wa kuran tigɛlen bɛ u kan Save the Children y'o fɔ a ka kunnafoni di sɛbɛn dɔ kɔnɔ tarata don kɛlɛ min kɛra sɔrasiw minnu ɲɛmɔgɔ tun bɛ Général Abdel Fattah al-Burhan bolo ani Général Mohamed Hamdan Dagalo ka dɛmɛ teliya la n'o ye FSR ye cɛ o ye mɔgɔ 3,000 o ni 900 ni kɔ faga ka ban a kɛɲɛ ni o baɲumankɛtɔn hakili ka fɔ la ani mɔgɔ 4 ni kɔ bɔra u ka yɔrɔw la ani mɔgɔ gɛnɛw ka kɛ ni se jate laban dɔ mun laseli kɛra tarato don duniya kelen tɔn fɛ VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la Mali kura o bɛ sen na halisa an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako n'a laminiw na an bɛ sɔrɔ fana Tomiya radio parisien kan n'o ye fiɲɛ turukala 90 o ni Tomi segi kan an bɛ sɔrɔ fana an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook ye VOA Bambara page kan ayiwa halisa a bɛ ka Mali kura de lamɛn ka bɔ Washington DC Amérique faba kɔnɔ ayiwa sisan an bɛ segin ka na an ka soba kɔnɔ waati min na duniya jamanaw bɛ ka ɲamɛ sɔrasi kulu ni gɛrɛntɛ yaasa ka jamanatigi kɔrɔ Mohamed Bazoum
segi fanga la lahala o bɛ ka gɛlɛya halisa o hukumu kɔnɔna na walasa an ka kunnafoni sɔrɔ a ko la an y'an tɛgɛ sama ayiwa an balimakɛ Isa Kaba ma ka bɔ Bamako n'ale ye kunnafoni dila ye balimakɛ i ni wula Isa i tulo bɛ na allo ayiwa a bɛ hakɛ to an ka maa ma sɔrɔ fɔlɔ sisan an bɛ segin ka na Amérique jamana na n'a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 2 ni kɔ sara pankuru dugutaw o ba caman tiɲɛna walima u bilala kɔfɛ ani sow ani jagokɛla so yɔrɔw miliyɔn 1 ni 1 olu kɔ o kuran ma sɔrɔ fana tɛnɛndon na san pɛrɛn ni san bɛlɛn min kɛra Amérique jamana kɔrɔyan fan fɛ VOA Bambara kunnafonidila Modibo Dambele ale b'a lakale an ka lamɛn sanji ani fiɲɛ juguman farimanba o kɔni o tun bɛ daminɛ Alabama fo ka taga New York. Jamana ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ ko kamalennin dɔ ni san 15 don ale ni kɛnɛ karaba bɔra la yiri bɔlen ka bin a ka Caroline du Sud ni o ye Caroline woroduguyanfan ye ani cɛ dɔ ni san 28 don ale fɛnɛ ni kɛnɛ karaba bɔra la san pɛrɛn fɛ mun binna kan Alabama. A bɛ Ameriki jamana 10 bɔ sow kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔw olu kɔni ma yelen sɔrɔ ka sababuya kɛ yiriw ani kuranjiriw olu binnen siraw ani sow kan. Flight Aware ni ale ye cakɛda ye mun ka baara ye ka jateminɛ kɛ sanfɛ pankunu koɲɛw la y'a jira k'a fɔ a bɛ Ameriki jamana ka pankunu 2,800 bɔ minnu olu bɔra a ma. A bɛ pankunu minnu tun kan ka pan 7,900 ni olu bɔra a dɔgɔkɔrɔ walima olu sumayara wagati kofɔlen mun fɔra k'u kan ka taga la o ma se ka kɛ. Sanji ninnu juguyali ni wagati na a fanga bonyalen don kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ kulolasɔminiw ni sanji ani fiɲɛ juguba ninnu ɲɛkɔrɔya la dugu 10 kɔnɔna la ka daminɛ Tennessee la fo ka na New York la. Ameriki jamana ka foroba wagati kɔlɔsili cakɛda y'a jira k'a fɔ ko a bɛ mɔgɔ miliyɔn 29 ani murumuru 5 bɔ minnu kɔni bilalen don jateminɛni ani kɔlɔsili kɔnɔ ka ɲɛsin fiɲɛ juguba ma kabi tɛnɛndon tileganfɛla la. ayiwa sisan an bɛ segin ka na an ka ayiwa sisan an bɛ segin ka na ladala n'o ye yali ye ni a bɛ wele ko Washington Mandela Fellowship laɲini do ni Amérique jamana fanga y'o sigi san o san u bɛ kamalenninw denmisɛnnin sifin caman la dalajɛ Washington yaasa u ka hakili falen-falenw kɛ jɛɲɔgɔnya farafinna gun o ni Amérique jagosiraw fɛ a n'a ko caman o hukumu kɔnɔna na Mali jamanadenw dɔ tun bɛ yan n'olu ye yali ayiwa kɛnɛ yɔrɔbagaw ye olu sera an ka soba kɔnɔ o don an bɛ jɛ ka n'u ka kuma lamɛn ni Modibo Dambele n'o ye VOA Bambara kunnafoni dila dɔ ye. An balimaw an ka foli b'a ye nin wagatinin na an sigilen don kɛnɛ min kan o tɛ dɔwɛrɛ o ye Mandela Washington Fellowship olu de b'an bolo yan mun de la don mun de y'u se yan Mandela Washington Fellowship mun de don an sera u yɛrɛ ma n balimakɛ i tɔgɔ. Ne tɔgɔ Missaou Doudou Barayika. E bɛ bɔ Mali yɔrɔ jumɛn na? N bɛ bɔ Tombouctou mais n sigilen bɛ Bamakɔ. N balimakɛ i nana Mandela ka Washington Fellowship la i ye mun de kalan a senfɛ? An ye min kalan o de ka dɔ fara an ka dɔnta kan an ye jeune leader 700 minnu bɔra farafinna jamana caman na minnu bɛ baaraw la baara minnu suguyaw ka ca donc an nana Amérique universitéw la ka se ka dɔ fara an ka dɔnta kan yaasa an ka se ka to lawaleya an seginnen so. E nin dɔnniya minnu kalan i bɛna taga ninnu lawaleya cogo di ani i bɛna taa lawaleya kɛnɛ suguya jumɛn kan? Ne bɛ baara kɛ bɛɛ fanga lafasali de la donc an ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye minnu b'an ka baara ɲɔgɔn kɛ yan Amérique donc an n'u tora contacti la donc u ye dɔnniyaw de d'an ma dɔnniya minnu bɛ se k'a nafa an ka baara la dɔnniya ninnu sɔrɔlen kɔfɛ fɛnɛ mɔgɔ minnu bɛ an ka baara ɲɔgɔn kɛ Amérique yan n'an seginna so an n'u ka jɛɲɔgɔnya la projet caman bɛ se ka bɔ a la minnu b'an ka population nafa. Yani ka bɔ kuma la i bɛ weleweleda jumɛn kɛ Amérique jamanaw ye nin ko in bɛ se ka jija cogoya min na? A bɛ diya n ye n'u sera ka an ka farafinna karamɔgɔ dɔw ta k'a don programme na parce que minnu b'an kalan Américains don n'an sera ka farafin dɔw fara a kan
o fɛnɛ bɛ sɔn ka programme in tɔ jidi parce que faamuyali caman bɛ sɔrɔ k'a da farafina yɛrɛ ka lahalaya kan. balimamuso an ka foli b'i ye so i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna i tɔgɔ ani mun de y'i se Amérique yan. Ne tɔgɔ Fatumata Boubou Koita. Alors ne nana Amérique yan dans le cadre du programme Yali Mandela Washington. Donc ne tun bɛ État de Michigan de la parce que an ka baara bɛnnen don sanuya kalanw de kan. Donc an kun taara État de Michigan sanuya bɛ se ka kɛ cogo min na ka se ka communication kɛ cogo min na ani leadership. Donc an tun b'o hukumu kɔnɔna la. Ni kalan lakɔgɔli kɔnɔna la bakuruba la i ye mun de kalan ani i bɛna ninnu lawaleya cogo di n'i seginna ka taa Mali la. An ye fɛn caman kalan parce que an ye organisation jɛkulu caman rencontré olu ye stratégie caman di an ma an taara entreprise la an ka kalanw yɛrɛ la comme an y'a fɔ cogo min na an bɛ se ka kunnafoni di cogo jumɛn na pour que an ka jamana bɛ se ka sanuya cogo min na kunnafoni minnu bɛ taa ka daminɛ sifinakaw la ka na se fo mɔgɔkɔrɔbaw ma donc ne yɛrɛ ka vision yɛrɛ ye min ni seginna Mali la projet caman bɛ n bolo musow ni denmisɛnninw ni mɔgɔkɔrɔbaw kan an bɛ se ka olu impliquer cogo min na sanuya la parce que n'i ko sanuya i ko muso i ko denmisɛnninw donc an bɛ se ka an ka programme structurer cogo min na et puis an ni gouvernement ka se ka baara kɛ na an yɛrɛ dama an minnu kun bɛ yan an ni jamana den minnu fana kun bɛ yan minnu kun bɛ minnu bɔra Afrique jamana wɛrɛ la an n'olu bɛ se ka baara kɛ cogo min na pour que voilà an ka se ka nin collaboration ni synergie kɛ ɲɔgɔn fɛ. ɲinan laban an b'a dɔn k'a fɔ muso jamanaden bɛɛ jɔyɔrɔ ka bon saniya ko la mais musow jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ kosɛbɛ e nalen yan i ye mun kalan sisan n'i seginna ka taa Mali la e bɛna mun de fɔ musolakaw ye i kun tɛ deli ka mun f'u ɲɛna. muso jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o la programme dɔ yɛrɛ b'an bolo ko sanuya femme et environnement o formation ye kalo kalo an b'a essayer ka musow impliquer sanuya ko la donc ni ne kɔni seginna ne yɛrɛ idée caman bɛ n bolo an bɛna min kɛ ni musow ye femme et climat musow bɛ se ka sanuya opportunité sɔrɔ cogo min na parce que recyclage et puis ne yɛrɛ de la ka film dɔ kɛ min bɛ kuma muso minnu bɛ ɲaman cɛ parce que i b'a kalan bɔ o muso caman bɛ yen muso lujuratɔw de don u cɛw banna dɛsɛbagatɔw de don u b'u dogo ka nin baara in kɛ an bɛ fɛ ka baara kɛ n'u ye ka yira k'a fɔ u man ka maloya ni nin baara in ye chaîne bɛ se ka créer cogo jumɛn na k'a fɔ an ka ministère ni association wɛrɛw ye an bɛ se ka olu accompagner cogo min na pour que u ka se ka muso ninnu dɛmɛ u ka se ka nin baara in kɛ ka ɲɛ pour que jamana bɛ sanuya en même temps u ka se k'u présenter k'a fɔ je suis aussi une femme ramasseuse d'ordures k'a sɔrɔ maloya t'a la. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Ayiwa sisan aw ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo. Chaka. Muso sedantolantan kunda farafina Bamako AS Mandé ye sebaya sɔrɔ Liberia déterministe géologique kan kanankolo celu 3 AS Mandé kanuna a sedantolantan ɲɔgɔndan tana kunun tɛnɛ uti kalo in tile 7 san 2023 Liberia jamana kan o Liberia min ni éliminatoire de la Ligue africaine féminine des clubs champions 2023 bɛ senna a bɛ kuncɛ kari nata uti kalo in tile 13 san 2023 a ɲɛbila ɲɔgɔndan ninnu bɛɛ farafina muso sedantolantan clubu de kofɔ a ɲɔgɔndanw bɛ don Ligue ɲɛbila ɲɔgɔndanw hukumu kɔnɔ n'an ko éliminatoire o ɲɔgɔndan ba n'o ye ligue ye o bɛna taa tan Côte d'Ivoire kaw fɛ ɲina san 2023 in na AS Mandé ka boko filana bɛ tan sini araba uti kalo in tile 9 san 2023 AS Mandé ni Sierra Leone Mongwembo de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan AS Mandé muso sedantolantanw ka boko sabana bɛ tan Dakar Sacré-Cœur ɲɛkɔrɔ AS Mandé ka sebaya sɔrɔli boko fɔlɔ in na o b'a yira kɔ nakun ma falen
o nakun ka se sɔrɔ Libéria kɛnɛ kan k'a niyɔrɔ ta Côte d'Ivoire kɛnɛ kan ligue la. AS Mandé ka kulu in kɔnɔ Dakar Sacré-Cœur fana ye se sɔrɔ a ka bɔko fɔlɔ la Sierra Leone Monguemo kan celu kelen kanankolo Sacré-Cœur kanu na. ɲɔgɔndan ninnu mana kuncɛ club min ka kuru mana caya o de bɛ zone UFOA a jɔyɔrɔ fa ligue kɛnɛ kan Côte d'Ivoire kaw fɛ yen. Muso club 4 don minnu bɛ UFOA a kɛnɛ kan Libéria jamana kan a club dantigɛlen filɛ AS Mandé Bamako, Determine Girls Libéria jatigi, Sacré-Cœur Dakar ani Sierra Leone Monguemo. VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala selido. Ekɔlidenw fana bɛ ka wuli kɛrɛfɛlaw la cɛ kuma caman caman ko kalanko tɛ ka ɲɛnabɔ. Foyi tɛ ka ɲɛnabɔ. A bɛ ɲɔgɔn na k'olu ka gɛrɛw fana banna. O tɛ ban fo ka taa diɲɛ ban. Cɛ Mali kan o tuma Mali kalanko bɛ ne ye jamana o jamana ye télé la ne ye Guinéens ye olu ka tenini walahi dulɔkini ye jɛmani ye tafini ye bulalama ye walima jepuni ye bulalama ye kulusini ye bulalama ye cɛmaninw bɛɛ la diɲɛlatigɛ maa bɛɛ ka écoliden ye ko kaɲi ni maliyɛn ta ye. Organisé hali Abidjan. Wa kalabilatini de b'u bɛɛ kan k'a sɔrɔ a compléni yɛrɛ tɛ tɛmɛ 1500 kan san kɔnɔ i b'o den fila tigɛ wuladanin fɛ n'i ye min ko n'o jara i b'o dɔn i bɛ dɔ wɛrɛ dɔn nka anw da kɔmatakisi bɛ taa donso fini ɲɛ koyokoyolen dɔ dilan ka t'o di denmuso ma i bɛ jateminɛ kɛ koyi u bɛ to ka taa ka zone na yan u bɛ to ka taa kɛ ne y'u lakɔlɔsi ko hali Abidjan yɛrɛ olu fana ta cɛ kan olu ka teni bɛɛ kelen depuis a tɔgɔ de Layi Seku Umaru Tali ka tile o fini minnu kun bɛ yen nɔ n'o tun bɛ di u ka kɛlɛkɛdenw ma dɛ o de bɛ ka dilan Mali lakɔlidenw ye halisa. Ma ko kelen na kɔrɔsa c'est vrai e ma kalan ne ma kalan ne ye paranti ye yɔrɔ jɔsi la mais cɛ an fana niveau ka ɲi ni écoliden dɔw yɛrɛ. N ko ne bɛ min dɔn lakɔli maître dɔw t'a dɔn. Awɔ n ko kɔsa ne na dɔw ye to bulon kɔnɔ a ɲininkara ko qu'en pensez-vous que nous qu'en pensons ne y'o lamɛn dɔrɔn dɔ y'a kɔrɔ fɔ ne yɛlɛla n baji kɔnɔ i kɔnɔ tun bɛ k'an dimi a don a bɛ maa kɔnɔ dimi niveau 0 hali bi bon c'est-à-dire a yɛrɛ b'an kɔnɔ ko président kura sigilen fana ko kow bɛna walawala mais dɔw fana bɛ k'a fɔ ko non k'a sigi tuma don k'an ka temps d'a ma ka jamana réorganiser wa k'a kɛ cogo di ko k'a fɛsɛfɛsɛ bon cɛ ze tɛ ka circuler de an ka ɲɔgɔn kan dabila wari tunna mɔgɔw la yɛrɛ yɛrɛ ze misɛnnin yɛrɛ de tunna maliyɛnw na. Modibo Dambele ini Maram Traoré n b'aw fo foli min ni danta la ka kɛ nin wagati na adamaden bɛ ka ni lafiyalan de ye kunnafoni ye an dun bɛ nin wagati min na sisan kunnafoni a ɲɛ ɲuman kan o bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn o ye VOA Bambara ye ala n'aw ka cɛsiri a n'a ka timinandiya sababu n ka foli bɛ ka taga aw bɛɛ lajɛlen VOA Bambara n ye minnu tɔgɔ fɔ ma minnu tɔgɔ fɔ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye halisa ala ka aw bolo mɛn aw ka baara la ala ka aw bolo mɛn aw ka baara la a bɛ cɛsiri ani timinandiya ani keleya mun kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ. Ayiwa Zanbilɛ ni Sorobalen ka fɔli ni o bɛna dansigi an ka bi jamukan na an ka foli bɛ a lamɛnbagaw bɛɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani minnu fana tun bɛ k'an mafilɛ fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook ye ni jamukan a labɛnna balimakɛ Sɛki Coro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun bɛ an balimakɛ David bolo ayiwa ni jamukan o lasaraw ma ne yɛrɛ Mohamed Ture fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ. Mone debi furu muso masumaya oloden saya obi furu muso masumaya wele ninyo mone debi dugu